an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa min bɛlɛmɛ nazara san kalo fɔlɔ ye janvier kalo ye bi o tile 27 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye laseli laban ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 24 ye jate la san kalo 6nan no hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Sikasokaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɔni kɛra Sikaso dugudenw fɛ ni ka se ka maa 9 bɔnɛ u ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɔni bɛ bi Fabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a ko yen kɔni datugulen bɛ kabini kumanja o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Masina marabolo kɔnɔna na hali bi lakanabaliya kɔni waralen bɛ yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la CEDEAO ye wulikajɔ min ta ka ɲɛsin Mali ma n'o ye sanction ye min bɛ tali kɛ M5RFP sifinnakaw ka ɲɛma n'o bɛ tali kɛ OMT la ale ye ɲɛfɔli dɔ ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na min ye caravane belebele o kɔni kɛra Burukinakaw fɛ yen nɔ malidenw nu sigilen bɛ Burukina olu ye wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin CEDEAO ka ɲangini ma ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ Sikaso kin min bɛ yen n'a bɛ wele ko Mamansoni fo ka taa se Wayɛrɛmaden kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛlen na wulikajɔ kɔni kɛra ni ka maa 9 ni k'olu bɔnɛ u ni na ka sababuya kɛ janvier kalo tile 23 Sikaso premier arrondissement olu kɔni wulila ni ka se ka dɔdɔdɔ kɔni kɛ ni ka denso dɔw kɔni minɛ a yirala ko denso ni kɔni minɛlen dugudenw kɔni ɲɛragila ni ka ɲɛsin k'a yira k'a fɔ ko kabini kuma ni jan kɛrɛnkɛrɛnna musolakaw k'olu denw kɔni min ka tunu ko ɲɛ tɛ ka dɔ a ko la wulikajɔ kɔni kɛra o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na duguden bɛɛ lajɛlen furugufurugu kɔni taara ka ɲɛsin premier arrondissement ma ko fo ka maa ninnu bɔ ka d'u ma olu ka se k'u faga cogoya minnu na polisilakaw kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka don u ni maa ninnu kɔni cɛ u kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni larawuli kunnafoni y'a yira ko jɛkulu dɔ kɔni bɛ yen nɔ k'u ye wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin o jɛkulu kofɔlen ma ko siga kɔni kɛra a la ko dugudenw kɔni ye mɔmɔni ta kɛrɛnkɛrɛnna Mamansoni fo ka taa se Wayɛrɛmaden ka mɔmɔni kɔni ta ka ɲɛsin dugu kɔnɔnaw ma ni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ siga kɛlen don maa minnu na k'u sera ka gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin o maa ninnu ma fo ka taa se maa 9 bɔɲɔgɔn ni ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na ni waleya min n'a filɛ nin Sikasokaw fɛ yen nɔ maa caman y'a yira k'a fɔ ko siga kɔni kɛn bɛ jɛkulu dɔw la nin yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna maa tɛ se ka bugunatigɛ kelen kɔni fɔ k'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu kelen kɔni don nka ŋunuŋunu kɔni cayalen bɛ Sikaso dugu kɔnɔna na ni waleya min kɔni filɛ nin ye an bɛ dugawu de kɛ Ala ka fura bɔ a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma n'an bɔra ye ɲɔnɔ Fabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɔni kɛlen don yen nɔ bi kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko da kɔni tugulen don olu dara kabini kuma jan taa ni ka segin kɔni o gɛlɛyalen don olu ma jariwale tigilamɔgɔw kɔni olu kɔni minnu salola olu da fɛ ko lakana kɔni sabati bɛ fan caman fɛ ko nka ko bibi na ko gɛlɛya kɔni b'olu da la dɛ karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ɲininkali kɛ Buya Samake la an k'a lamɛn ne tɔgɔ Buya Samake ka bɔ Fabakɔrɔ la Abdulaye gɛlɛya bɛ ni kan fa datugulen don an da la an tɛ se ka bɔ an tɛ se ka don an bɛ gɛlɛya la yɛrɛ de walahi ne cɛkɔrɔba man kɛnɛ a dalen don a man kɛnɛ a dalen don maa tɛ ka don maa tɛ ka bɔ ne yɛrɛ kan laɲini min bɛ ni yɛrɛ de di n'an bɛ a se ka dɛmɛba la sama an sɛgɛnna bi dɛ walahi an sɛgɛnna fo ka taa fɔ an sɛgɛnna u tɛ ka na tiɲɛna an kɔni m'u ka baara kɛ n'o ye an m'a ye bi an m'a ye sini u kɔni b'a fɔ ko u bɛ yan fɛ u bɛ yan fɛ mais tiɲɛna yɛrɛ an kɔni m'u baara kɛ n'o ye a bɛ tile damadɔni b'an yɛrɛ ka dugu sanfɛ f'i b'an fɛnw tɛmɛtɔla ye an fɛnw bɛ tɛmɛ jarisi min tila ka na mankan bɔ a da la tuguni an yɛrɛ kɔni bɛ nafa foyi di dɔw la a fɔlɔ ko lakana bɛ sen na an n'u bɛ gɛlɛya la lakana nin tɛ ka s'an fɛ an n'u bɛ ka kule ko mɔgɔ tɛ ka kule kan mɛn ko nin bɛ s'anw ma yɛrɛ u dugu damadɔni fɔ ye farabu fanfɛla fɛ dɔgɔfirimu wocɛ ninnu na a fɔlɔ k'u ye baara kɛ n'o ye an m'u wele dɔw b'a fɔ k'u y'a kɛ dɔw b'a fɔ u m'a kɛ sinon an kɔni ka côté la tiɲɛna kɔni an m'u baara kɛ n'o ye an m'a yɛrɛ de walahi aw ka dugu la bi aw bilama mago bɛ fɛn jumɛn de la sisan ni fanga kan ka wulikajɔ kɛ k'o kɛ tiɲɛna kɔngɔ de banna kɔngɔ banna minɔgɔ banna hali n'u sera k'u dɛmɛrɛdɛ ka se ni balo dɔ ye anw ma i n'a fɔ farabugu ta kɛra cogo min na an ka mɔgɔw bɛ se k'u ni degun dɔɔni kɛ sɔrɔdasiw in kɔnɔ avant k'u ka s'anw ma mais a dun bɛ niveau min na sisan tiɲɛna an yɛrɛ se ka semaine kelen kɛ fiyewu k'an b'a muɲu walasa maa ninnu ka s'an ma an ni ɲɔgɔn cɛ bɛ komi o kilo 30 ani dɔɔni bɔsira de tɛ yen parce que fɛn in daminɛ nin jaga wɛrɛ côté ninnu a fɔra k'olu ye bɛnkan ta an fɛ yen nɔ f'i ka taa kaɲa de fɛ ka taa ba tigɛ ka sɔrɔ ka taa
kanyono o batige tanige te kanya yara la ani kanara do ani kanya je o kanara ina de o digi ko yara safe manu dali do digi ko nga kuti bli boga fiu ani bibi dugo go boy tsege bo walma a dozo gu nidi oni dozo no ke kisate dozo blu ra gela la ko tane ra anga mo tsira gu dimere daga malo nyodo ni malo do sa go bla kanya na kwanga to no fe angwa mi to yara no fe o kara manga o aso doni mundara manu akara manga ba wa mo fe ndo ta ka jini o me soro o to yara mun be no soro su wulila ku gese ta mo de mo gese ke doni bi wala dozo be no lu faralu ka bu doni ku to di mo wala ta mo ko balo soro ke wati nge soro su sene ka ta wati be abu fu sene ka ta bolo be kanyana ni dozo ni soro su sere ka faranyo nga bu se ka lado sani wati nge mo bolo be no am se ke du chenga ko ni an se ka lafiya fo fanga juga tana andi fanga juga ambe mali dede mali kada ko juga amba fe turu nga wala bara kon tege kan fi chenga ni sere ka kuma ga me ke se ka mblo ma je dunan sani ni semini che ka bolo do la sama ay reste ke sabare ka fiu bolo ko radi bana bolo ko bana no ko bana mo bana na wo fuite ko pati mo an fe no mo faru be ka funfunu yere do mu ma fi ale ka fura bana wa ale a sebenya ka fu vitamin D ni do pati an fe no molo re woro le ti sore abi molo de twara blo flala na ga seri no wol ma ga toyi o toyere na jega kala fuite ga namgu jala an gwandi benga de ta gelayo dorondi an be fasore di ko an gwandi benga ndanu di o di an soro talo ko bara be ke fazo rete ke blika ma jonla chana ni deguna ni tume talike buya samagela nyono fabakoro kaw feno chena laka kan lakana kon sabatile me yoro chamana nga gelabe nun dalade kamini kuma jaw datugule me jadi wole tigla mo fe ko munum salo kon beno ni bora dugu da fedre buye alu te dugula ame do de ke albi wuliga joga taka nyeshin numa lakana bisi gu soro chogo ya mununa nam boray masina marabolo konnana uli ayira ka fo kwal ni yoro la lakana balya konbe uluga maraw konnana krenger la bugora marabolo konnana karamo abla kulubale nyingale ke yi mara mo dola ankulame ida bugora marala ko mun gelebe aw ga mara konnana me domine ko bi wurma nu ko fudi gelebe alsa am boya folo be jaga ko de la obina no i jaga mina dron o ba mina dron ba fira ru joli nyana no so si bina obina danyero dron ka segi to ju ti tena na mane ku wono manu de daga na mane ku wono ti boy fiu wati be ubi yala manani na fla kana dura kana jaga ko bi shu jaga bo mi shera do me si jaga mo bu jaga bo bu jaga bo dro bu mina ku fire a ru jole nyana so yu nu sina ga tena na kana mane ku wono yala pati manu da horo de mane ka ta tinoro no obi daga no sidari nu sina ga na kana olu yoro yala halsa a obi jan ko se no kara daga bo andala dara te yoro shini mane kuno de sisa soju bin adro soju dara de nyaro di ani solla nu soju bi dan sisa di me soju tena na mane yoro na folo ube tinkera fe halsa soju wa kala pasi leda dozo bu yoro nu sira do tan ko uka kuna honi dozo va dozo bi sira jirula leda dozo bu be daro do kena aya mere ngu be barala me kera o me siango kona na folo me se ka mena nyaro kana nazala nu ni se bugu ni wasi nu me se nu jila folo soju dara de keme nyaro dro de kese o me keme nyaro kwa na kenga ba folo na ko ba ni soju fe ko se ga na munu yoro nu na halisa purge mo nu se ga sira ni ka bo angan woni wono ka bari ni chen no halisa ni tume talike masna marabulo ma doga shirela ya fo choko muna lakana ga seka sabati ko mara konnana ala ko sabati nambura eno wuliga jo konbe sena kaira ga fo lakana kon ma ga jamana fan chamana bi krengena la ni nyono marabulo tagalaje ko lakana kon me nyono marabulo bela jile na bi ma doga fola mi me talike M5RFP shifina ga oga malasila no be talike Ousmane Mamadou Traoré no ba fama OMT ale kon ya yira ko lakana kon be fan chaman fe bi ni ataka laje ko sira kon nga wuliga jo ti dore election ngono ko ga sika ke ko election ngira ko san bisa wa nyine kami dinga fe ngono ko election de nodu anga OMT lame non mo te élection na ni élection ko do depuis 92 fois bi police be fa la est ce que ni crise ngo nga sora wa pendant dictature de 23 ans Moussa Traoré nya soro wa ni ma soro mali ma deliga bolota ka kuma suruta démocratie na na ça veut dire que démocratie na to ko manye abe la bene atake ko ko lemblu no banene mali ka ora mutlana la dambe mutlana na be na to ko na folo bi kuma de mali on a bi ne le to na mo moi je descends origine descends ne bobori bi de so ko ga batke do on ta so ko batke jati kelendien bi Andra moti bahani atige akel bi alhamdulillah c'était extraordinaire yo ko foko bon bi mo de wala la diga fo bi ka so billahi jarsu bi ka demso wa do bi ka mine folo an mu ma ko ba atage me bien bu atage bi ka marfo blaka bulla mu mine do ati communiquer kan o bana abe fo de ka fo guerre bana malika ratay amo so nga mo bele so ko mala e bi ka so la be to de la ka jamana ka sigiri to ri nya fi bi mali 1300 et quelques milliards la loi de l'ordre militaire au 6 ans qu'on sa wora voter a war dira fa na duna la ngara nyama mali me ka retay afra au 6 ans on mali on a fait type de hérité ka formation ke
Mamuna en partenaire ou bien on veut en demain n'anga yɛrɛ ta olu de bɛ bila remplacement kɛ est-ce que a taara wa est-ce que an mago bɛ armement minnu na nana wa an mago bɛ avion na nana wa an ka ministre de la défense y'a sɔn ta assemblée kɔnɔ a ko député ma k'a fɔ bi Mali seetan bɛ ka di an ka militaire ma sur le terrain Darou y'a fɔ assemblée kɔnɔ ne m'a fɔ dɛ le ministre de la défense y'a sɔn ta Darou o seetan Mali bɛ ka di de o sɔrɔsi dɔw bɛ ka sago to ka taa di ɲini o kɛra Bukesi bi malien bɛɛ sɔn ni malien la bi mais ala ka taa de bɛ ka kumasilu don an bɛɛ bɛ ka dɛmɛ en 2013 koyi a ka mɔgɔba fɔlɔ min y'a dɛmɛ Buya dɔrɔn o fɔlɔ de y'a bila wa malien bɛ y'a bila a diɲɛna bi mɔgɔ ma bɔ yɛrɛ k'a soutenir mɔgɔ kelen ma bɔ san 7 Mali binna transition a yɛlɛ sanfɛ e kuma dunɛ mɔgɔ bi an ka taa élection na yɔrɔ de binna jamana yɔrɔ tila de a tɛ Mali bolo kuma minnu faga ji tɛ minɔgɔ tɛ bɔ hali sɛnɛ se ka kɛ bi mais bi taa ɲɔnɔ bi i bɛ don foyi t'a la RN baden kɔ bi tout récemment baara ma kɛ bi est-ce que bi ɲɔnɔkɔw bɛ bɔ Hayidara wuli a ka transition fɔ wa Jamalikaw b'a wuli a ka transition fɔ wa Farabugukaw b'a wuli a ka transition fɔ wa ne bɛ taa Segu ba kɔfɛ bi kurun tɛ se ka taa n'i y'a mɛn taa bi baara de kɛra bi sur le terrain dɔnni y'a kɛ minnu bɛ fanga la bi. Ni tun bɛ tali kɛ M5 RFI sifinnakaw ka kumalasela la Usumani Mamadu Traore OMT a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni talen bɛ ka ɲɛsin ɲɔnɔ marabolo ma tiɲɛ ni Ala ka kan wulikajɔ talen bɛ ka ɲɛsin marabolo caman ma nka caman fana bɛ yen nɔ gɛlɛya b'olu da la bi dɛ wulikajɔ ka kɛ hali bi ka kɔfilɛ kɛ olu la n'an bɔra yen yɛrɛwolo maaw ka caravane kɔni kɛlen kɔfɛ Mali kɔnɔna na nɔ Malilɛ minnu bɛ Burukina jamana kan olu fana wulikajɔ kɔni ta ni ka caravane belebele kɛ tarata dongo ka yira k'a fɔ k'u bɛ furancɛla fanga maaw bi dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma kɛrɛnkɛrɛnnena colonel Asimi Goita k'u b'a kɔ bi b'a kɔ sini an ka Burukinakaw lamɛn. Démocratie min bi an b'a k'a sini an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini a ba Faransi u k'u taga bɔ an da la an ka yɛrɛ ta an bɛɛ b'a la ko an bɛ Asimi fɛ an b'a fɛ bi de mais n'a nana k'a bɛna jamana dilan a maliyɛn a b'a fɔ ca dɛ aw kana tila k'a fɔ tuguni ko Asimi ma ɲi dɛ wa a bɛ jamana baara de la dugu i bɛ jamana baara i bɛ yɛlɛ dɔ jeli kan n'i ma yɛlɛ dɔ jeli kan jamana tɛ baara dɛ wa fo an bɛɛ ka sɔn o de ma. Asimi ko an bɛ Ala de fo ka Asimi fo an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don ko in na halisa Asimi Goita halisa Ala ka fanga se Ala kira kɔsɔn Ala ka fanga se an bɛɛ b'a fɛ an bɛɛ b'a kɔ ni Ala sɔnna an ka to Ala ma a bɛ ɲa k'a Goita ko a ni ce bɛɛ ye. Asimi ka fɛrɛ a bɛ Asimi tɛ Mali de don a bɛ baara min na nin a bɛ Maliko de la a tɛ yɛrɛ baara la a bɛ Maliko de la bon maliyɛnw a ye wuli k'a jɔ an kana an tɛgɛ jɔ mɔgɔ tɛgɛ jukɔrɔ an ka wuli ka baara kɛ k'an cɛsiri pour que jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na mais n'an y'an sigi k'an jigi da mɔgɔ kan cɛ o cɛ y'i sigi k'i jigi da mɔgɔ i mago bɛ sa diɲɛlatigɛ kɔnɔ i jigi da i yɛrɛ kun kan parce que anw filɛ nin ye an bɛ yɔrɔ min bi fagali min dara maliyɛn kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni sɔrɔtu tun b'a la tun ti ɲa. Fanga a bɛ Ala de bolo ni Ala sera ka maa ɲɛmɔgɔ di anw ma bi ko ɲɛmɔgɔ min bɛ ka kɛlɛ kɛ su ni tile ko pour que jamanadenw ka lafiya an ni ale nin bi to a la mais jamanadenw ka lafiya farafinna tɛ jamana wɛrɛ si tɛ Faransi kɛlɛ fɛn fɛn donna Mali kɔnɔna na Faransi de nɔ don kɛlɛ fɛn fɛn donna farafinna yan a bɛɛ Faransi de nɔ ye Faransi de bɛ tasuma minɛ a bɛ tila ka na tasuma fagali la k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnamaba ye bibi na bɛɛ bɔla kow kalama Asimi m'a yira mɔgɔ la ko k'a fɔ ko ale ta ye wariko ye Asimi y'a yira k'a fɔ ko ale b'a ka jamana in de fɛ a jala mɔgɔ ye an b'o kuma kɛ a dun ma ja mɔgɔ ye an b'o kuma kɛ dɛ Mali ko ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye Mali de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ Mali o de b'an ka fɛn bɛɛ sanfɛ ni mɔgɔ min wulila k'a bolo di k'ale bɛ Mali in jɔ yala an b'a tigi dɛmɛ wa an t'a tigi dɛmɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko bibi na Bayangarakaw ye weleli kɛ k'a fɔ ko alhamdulilayi Korokaw ko alhamdulilayi Sevarekaw ko alhamdulilayi Motikaw ko alhamdulilayi Gawukaw ko alhamdulilayi ko ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ko olu bɛ lafiya la bi ko tare bɛ olu ka yɔrɔ la pour ne pas que olu k'a fɔ k'a banna pewu ko mais Asimi ninnu sababuya la bi olu ka yɔrɔ lafiya de bɛ yen. ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ e k'a dɔn k'a fɔ ko e ye jara ye ne ye Kulubali ye Tarawele yɛlɛma ka don kow la an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka furusu dabila. Ni tun bɛ tali kɛ Burukinabew fɛ yen nɔ Malilɛ minnu sigilen don Burukina ni tun bɛ tali kɛ olu ka wulikajɔ la ka kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ka ɲɛsin furancɛla fanga ma hali bi Ala ka wulikajɔ Ala ka sabati Mali bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔna na cogoya minnu na n'an bɔra yen dɔnyaw tɔgɔla don min la ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ janvier kalo tile 26 wulikajɔ kɔni kɛra ka se ka la ɲɛnamaya diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali ta la ɲɛnamaya la kunungo min bɛ tali kɛ an ka dɔnyaw u y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛta thème taara ka ɲɛsin subahana mansiw ma olu bɛ se ka kɛ ka baaraw kɛ cogoya min na yaasa nɔgɔya bɛ se ka don baaraw kɔnɔna na baaraw a bɛ se ka kɛ teliya kɔnɔ mobili bɛ se ka don ka bɔ kɛ teliya kɔnɔna na yaasa wari bɛ se ka ladon min bɛ tali kɛ douane directeur général Amadou Konate ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An bɛ atila jigi kɛ ka taa OMD organisation mondiale douane a nana cogo min a kɛra san min an b'o anniversaire de kɛ san o san a san o san o bɛ thème dɔ de d'an ma an ka baara kɛ n'o ye. Ɲinanta o kɔni ye informatisation ye c'est-à-dire que adamadenw jɔyɔrɔ ka dɔgɔya baara la baara fanba ka bolo da machine ka caman de kɛ bon effectivement o y'anw taabolo ye parce que an bɛ san min na sisan douane bi
réforme yɛlɛmali caman bɛ douane bolo o yɛlɛmali fɛn o fɛn b'an bolo sisan a bɛ taa 5 la a bɛ taa bɛɛ lajɛlen 22 ye mais 5 de b'an bolo ɲina o 5 o baara bɛɛ bɛ kɛ ni machine de c'est-à-dire adamaden jɔyɔrɔ ka dɔgɔya baara la baara caman ka kɛ ni machine ye c'est vrai foyi tɛ se ka kɛ adamaden kɔ mais machine bɛ fili mais machine ka fili ni adamaden ka fili fana tɛ kelen ye donc an bɛ ka baara kɛ ɲina hukumu o ye ka baara kɛ ni machine ye informatisation ye adamadenw jɔyɔrɔ ka dɔgɔya la san o san an bɛ nin fɛn in kɛ bon ɲinan kɔni y'a daminɛ ni an bɛ ministre fo parce que a nana ka na an ka anniversaire k'anw fɛ bon hakilina fɔlɔ o ye an ma hakili jigin an ka mɔgɔ minnu parce que an bɛ jamana min kɔrɔ bi ko ka gɛlɛn kosɛbɛ douane ka baara ka gɛlɛn a bɛ ka kɛ condition min na condition ka gɛlɛn kɛlɛ bɛ sen na bana bɛ sen na o nana laban ni sanction ye sisan CEDEAO ka sanction ye donc an bɛ baara kɛ condition na condition ka gɛlɛn kosɛbɛ donc an b'a daminɛ k'an hakili lajigin an collègue minnu tɛɲɛna mission et Dieu seul sait o ka ca kosɛbɛ hali an bɛ yɔrɔ min bi an ka mɔgɔw bɛ kungo kɔnɔ an bɛ vraiment an b'a hakili lajigin minnu tɛɲɛna ani minnu banana an b'a hakili lajigin ko olu la mais n'a ka sɔrɔ ka an yɛrɛ thème min dira anw ma ɲina an ka baara kɛ n'o ye pour que n y'a fɔ cogo min machine nafa ka bonya baara in na pour que baara in ka teliya mɔgɔw bolo doyen ka baara bolo 3 de don mais doyen ka baara ka ca bolo fɔlɔ mɔgɔ bɛ min dɔn kosɛbɛ o ye recette ko ye vous savez aujourd'hui an ka jamana pour que ka se ka mɔgɔw sara pour que ka se ka siraw dilan pour que ka se ka hôpitaux jɔ jamana mago bɛ wari de la bon c'est vrai mɔgɔ wɛrɛ b'anw dɛmɛ mais u b'an dɛmɛ ka base anw yɛrɛ bɛ min k'an yɛrɛ ye donc douane jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ o tun ye min bolo da anw ye salon 2021 o tun ye 156 milliards de san mais ala y'a kɛ an y'o sɔrɔ donc min bolo yɛrɛ ɲina fana o ye 720 o ka ca ni sanu ta ye donc an bɛ baara kɛ pour que vraiment en fin d'année an ka se k'o sɔrɔ maintenant baara bolo filanan min ka bon kosɛbɛ o ye ka yuruguyurugu kɛlɛ minnu bɛ don ni fɛnw ye fɛn minnu man ka dusuku man ɲi ou bien u man ka don donc douane fana b'o kɛlɛ kɛ maintenant baara min bɛ yen mɔgɔw tɛ min ye kosɛbɛ c'est que douane bɛ baara kɛ ka service wɛrɛw dɛmɛ santé mɔgɔw an b'u dɛmɛ ni fura minnu man ka don minnu man ɲi mɔgɔw ma minnu man ɲi baganw ma minnu man ɲi an ka kungo kɔnɔnaw ma douane bɛ dɛmɛ kɛ o la bon douane bɛ hali polisi tɛ yɔrɔ min gendarmerie tɛ yɔrɔ min douane bɛ se k'olu ka baara kɛ n'olu tɛ parce que anw bɛ frontière la kosɛbɛ ka tɛmɛ service caman kan a degun ka bon aw yɛrɛ bɛ caman dɔn a la sisan CEDEAO sanction nana sɔrɔ an bɛ degunba kɔnɔ déjà crise socio-politique o bɛ yen depuis 2012 an b'o kɔnɔna na bon covid nana fara o kan maintenant sisan sanction yɛrɛ nana ka na tɔ bɛ gɛlɛya an bolo donc an bɛ degunba de kɔnɔ an bɛ baara de kɛ pour que degun malgré que degun b'an kan an ka se ka an ka baara kɛ ka baara tagabolo yɛlɛma pour que an bɛ ka min ɲini an ka se k'o sɔrɔ vous savez anw ka jamana kɔgɔji t'anw bolo bon chemin de fer kuma a b'an bolo mais a tɛ se ka baara kɛ sisan donc an ka baara fanba bɛɛ bɛ m'olu de kan donc an ka baara kɛ pour que ka baara teliya mɔbiliw ka segin ka taa dɔwɛrɛ ta ka na an bɛ baara k'o cogo de la c'est à dire que minɛn bɛ waati min kɛ douane na an bɛ baara kɛ pour que o waati ka surunya kosɛbɛ n'a y'a sɔrɔ peut-être que ka san kelen bɛ yen minɛn tun bɛ se ka tile kelen kɛ pour que ka se k'i ka mɔbili dédouaner ka bɔ douane na an bɛ baara kɛ aujourd'hui pour que o ka se ka kɛ 30 minutes kɔnɔ voilà informatisation kun de o ye ka teliya pour que an bɛɛ ka nafa sɔrɔ minnu bɛ na douane na olu ka teliya u ka k'u ka baaraw la an douaniers o fana pour que mɔbiliw commerçants ka mɔbiliw ka se ka lafiya joona u ka taa minɛn wɛrɛw ta ka na pour que an ka recette sɔrɔ donc a bɛ dɔ fara recette kan. Ni tun bɛ tali kɛ douane directeur général la Amadu Konate a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ ka kɛ ka se ka musaka caman kɔni ladon an ka jamana kɔnɔna na jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o ka se ka bɔ ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen n'aw hakili b'a la yirimajɔkaw fɛ yen nɔ dɔgɔfɛnɛjɛ tɛmɛlen na musomanin fitinin dɔ cɛlaka dɔ binna ale kan n'a ko kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin a ma an wulila ka se kiiri tigilamaw ma nin waleya minnu n'a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na sariya b'a ye cogo di an wulila ka se Musa Idrissa Gindo ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Bingali wale ka ca an bɛ min kɔnɔ bi o bingali wale ka se ka bin hadamaden ɲɔgɔn kan ni kɔdi yɛrɛ b'a défini k'a fɔ ka mɔgɔ jagoya ka bagabaga ka fɛn dɔ ta ka sɛgɛrɛ ka taa bin a kan ka cɛnimusoya tɛmɛ o cɛ k'a kɛ to kuma n'a fɔcogo don ni nana ka n'u lajɛ fo ka taa to se denmisɛnnin fana ma an ka sariya sen dɔ bɛ yen nɔ n'o ye 226 n'o b'an ka kɔdi kɔnɔ o b'o kɔn kosɛbɛ parce que a b'a kɔn ni gɛlɛya ye parce que gɛlɛya don denmisɛnnin fitinin k'a ta san 1 ka taa bila fo san 15 ko ni ser'o ma k'i ni si kaso de ka kan k'a daminɛ san 5 san 20 fo ka taa si kaso ye min n'i donna kaso la i tɛ bɔ o y'a sanction fɔlɔ ye ka tila k'a f'i ye tuguni o dugu i tɛ sigi o kɔnɔ san 5 i bɛ gɛn n'o bɔra ka tuguni an ka fɛn dɔ n'an b'o wele ko psychosocial étudiante parce que sariya mana tigɛ o b'a fɔ a denmisɛnnin don ou bien mɔgɔkɔrɔba don banabagatɔ don a sariya ka se ka hinɛ a la ko o kuma t'a la c'est que veut dire que a ko ka jugu surtout u bɛ fɛn fɛn ta ka se denmisɛnnin ma denmisɛnnin don an ka fɛn ye bi a kan ka bonya parce que convention caman bɛ yen an ka sɛbɛnfura caman bɛ yen
u b'u la kɔlɔsi an ye waleya min ye jabaradun kan ani fɛn kan fɛn cɛjugu de don a man ka encourager silamɛya t'o la chrétien diinɛ ko t'o la parce que denmisɛnnin kan ka kɔlɔsi k'a fɔ ko denmisɛnnin san 5 fɛn yɛrɛ kɔnɔ ko ka taa san 5 fo ka taa bila san 15 ko ni ser'o ma ko kɔlɔlɔ de n'a fɔra ko denmisɛnnin san 5 kamalenkɔrɔ ka taa i warako kama o ye fɛn juguba de ne balimamuso man ka tolérer nin kana ka sariya bɛ kɛ parce que jawuli fɛ u ko u taara dɔgɔtɔrɔso la ka se ka den furakɛ sɛbɛn passé dɔ bɛ se ka d'u ma o bɛ se ka taa ka taa plainte kɛ parce que mɔgɔw bɛ fili plainte poser la bi ni ko kɛla dɔw ka taa polisi la u bɛ ka taa tribunal la min ka gɛlɛn n'i taara tribunal la tribunal b'i bila ka taa polisi la o la a ko bɛ se ka suit ka ɲa mais n'i taara polisi fana na a wajibilen bɛ commissaire fana ka procureur wele k'a fɔ a ye nin la sera anw ma plainte ka kɛ pour que k'a tigi fɛ n'a aminɛna n y'a f'i ye cogo min na a kaso man nɔgɔn i bɛ taa fo si kaso ou bien i ka gɛn ka bɔ sigida yɛrɛ la denmansa an bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la parce que nin kɔrɔ de ko an bɛɛ nɔ don parce que den lakɔlɔsi man nɔgɔn a bɛ komi ni nɔnɔ sigi t'a kan i b'a kɔlɔsi ni yɛlɛma dɔrɔn a bɛ tigɛ den filɛ ɲinɛna k'a bɔra muso yɛrɛ ka kuma na a n'a den bɛɛ tilenna ɲɔgɔn kan mais wagati fitinin dɔrɔn ni mɔgɔ jugu ye nin kɛ u bɛ sira de da denw ɲɛ sokolonw bɛ fa bi sigida minnu dogolen don ou bien kungo kolon kɔnɔ baara wɛrɛ t'u la parce que tiɲɛnikɛla ale n'a ta bɛ wuli e min bɛ ɲinɛni kɛ i t'o ye o de kama denbaw bɛɛ ka wuli denfaw ka fara an bɛɛ kan an bɛɛ kungo de don an ka wuli an k'an janto denw na ni école tɛ so don a bɛ se ka kɛ école ni yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ so ni école yɛrɛ cɛ o de y'a bɛɛ la gɛlɛya ye ma ni solution sɔrɔla la comme sariya fana bɛ ka baara kɛ parce que nin fɛn fana a tɛ se ka bila ten dusumakasi de don bɛɛ fɛn fɛn ye nin ye bɛɛ dusumakasi la sigidi sini a bɛ se ka s'i ma n'an ma wuli bi ka nin kɛlɛ a bɛ kɛ koba de ye yarabi ala ka ni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na maa min ye ninjuguya waleya in kɛ ala ka fura bɔ a ka woro ɲɛma tɛgɛ ka se ka k'a la ni tun bɛ tali kɛ an ka kiiri tigilama dɔ la Musa Idrissa Gindo n'an bɔra ye kumaw kɔni cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na sukoroko la maa caman yira ko sukoro ye 140 ye yɔrɔ dɔw la ko kilo ko 130 nka o yɔrɔ man can dɛ ko 140 yɔrɔw de ka ca jinibere dilanna dɔw yɛrɛ y'a yira ko ye jinibere dilan kɔni dabila ka sababu kɛ sukoro ko gɛlɛya ye min bɛ tali kɛ jinibere baarakɛla dɔ ka taa se sukala o baarakɛla ma olu b'u ka seereya di an k'u lamɛn sukoro bɛ fɔ 140 dɔw b'a kɛ 130 dabileni tilancɛ yɛrɛ ou bien kadi yɛrɛ sukoro kulokolo bɛ se ka k'o la bon k'o don mananin kɔnɔ n'i y'a ji dɔgɔya mɔgɔw b'a fɔ k'a ka dɔgɔ kana sababu kɛ tɔnɔ tɛ sɔrɔ a la ne y'a to o kɔsɔn sukaro kɔni yɛlɛni kɔni tiɲɛna a ye defoba de bila an ka jago la sukaro tɛ sɔrɔ mɔgɔ caman bolo an bɛ se ka mɔgɔ 10 yaala an t'a sɔrɔ an bɛ se ka sɔrɔ maa kelen kelenw de bolo o mɔgɔ kelen kelenw de bɛ nin fɔ an ye k'a ka gɛlɛn an ka sukaro ma bɔ joona sukaro bɔbaliya joona o fana o ye insécurité min bɛ an ka yɔrɔ la sisan o y'a to baara ma se ka daminɛ 1er décembre la i n'a fɔ an y'a latigɛ cogo min na baarakɛlaw ma se ka bɔ parce que jaalisiw bɛ yɔrɔ la donc o de y'a to ɲina an ka sukaro ye retard ta mais ni ala sɔnna ma sisan problème caman ɲɛnabɔra fo ka taa se mois de juin ma sukaro bɔ ti jɔ sugu yɛrɛ fana bɛ se ka ta sɔrɔ kalo o kalo n'an ye 20 000 bɔ o bɛ se ka jɔ ni Bamako ani Mali n'a Lamini sukaro ye an bɛ se k'an jɔ ni importation min gɛlɛyalen don ka se k'an jɔ o jɔyɔrɔ la jamana ɲɛmaaw sukaro ko la u k'u hakili sigi sisan sukala ni sukala wulila kaban awa sukaro yɛrɛ semaine prochaine la bɛ na donc gɛlɛya in mana janya cogo o cogo sukala ani sukala bɛ se ka jɔ ni a sukaro ko ye ni tun bɛ tali kɛ sukoro baarakɛla dɔw la fo ka taa se sukala cakɛda o ɲɛmaa ka seereyaw ma an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka nɔgɔya nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye o hukumu kelen kɔnɔna na jago nasira fɛ kayikaw fɛ yen nɔ a kɔni yirala ka ko fɛn ma fara kayi feerefɛnw sɔngɔ kan dɛ ko kayi feerefɛnw kɔni bɛɛ lajɛlen b'a cogoya kɔrɔ la kayi jagokɛlaw ka ɲɛmaaw b'u ka seereya di an k'u lamɛn stockow bɛ yen nɔ stockow bara ka yɛlɛ fɛnw bara ka na c'est pour rassurer la population dɔ la dumunifɛnw bara ka don donc il y a pas de perspective de hausse actuellement en ce qui concerne ces produits min ni produit ninnu an bɛ don min na i ko bi k'a fɔ ko gɛlɛya façon dɔ bɛ yen ayi o tɛ yen an bɛ jɔrɔ min ye ni ka sɔrɔ minɛn tɛ sɔrɔ ni minɛn bɛ sɔrɔ kelen franchement an yɛrɛ bɛ ka wuli ka se mɔgɔw ma an ka julaw ma porte en porte ka kuma u fɛ a y'a lajɛ an ka jamana dɛmɛ an ka bɔ ni situation kɔnɔ ka yɛrɛ vi la an ma flambe de prix an ma constater pour le moment parce que an ye baaraw k'a la an ye assembléw k'a la u ka nɔgɔya dun halisa minɛni minnu bɛ se ka dun an bɛ se fɛn bɛɛ la n'a ma ɲa jamana tɔw bɛ ka embargo sigi an kan ko minɛnw kana dun a y'a sɔrɔ commerçants sera k'u débrouiller ka na min jɔ da la k'olu to ka don a bɛ dɔ de fara nɔgɔya kan a ye baara in kɛ n'an ma se ka fɛn bɔ prix la aw kana fɛn fara ni tun bɛ tali kɛ kayi jagokɛlaw ka ɲɛmaaw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na n'a ma se ka fɛn bɔ a la a kana fɛn fara a kan gɛlɛya nalen maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔw bɛ k'u ta o gɛlɛya in kɔni fɛ ni ka se ka feerefɛn kɔni ni k'u sɔngɔ yɛlɛ an ka sabali an ka jisumani kɛ an koleji la yaasa ni gɛlɛya in a bɛ se ka fɔ an bɛɛ lajɛlen na cogoya mun na ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔra ye fɛn kofidi n'o tɛ dɔwɛrɛ dɛ musaka min kɔni kun kan ka di maaw ma
ni caman yɛrɛ y'u ta sɔrɔ ka ban coronavirus bana nalen na a yirala ko musakani dɔ bɛna ta ka di fantanw ma bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogoya minnu na Kati marabolo kɔnɔna na Katikaw fɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko wele kɔni bilala olu ma olu ka se ka taa ka t'u ka musaka kɔni minɛ mairie kɔnɔna na ko nka k'a ko kɔni kɛmɛ ɲɔgɔn sama ba de yen nɔ ko jamaw bɔra k'olu ka numéro Orange Money kɔni taara olu bolo ko wari bɛna ci Orange Money na ko nka k'a ko kɔni kɛmɛ aran de ko cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen kɔni na mi jɔ aran na ko wari yɛrɛ ko maa 3 dɔrɔn de bɛ k'a di ko danayaba tɛ a ko kɔnɔna na min bɛ tali kɛ karamɔgɔ Jakite la ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ karamɔgɔ Jakite bɛɛ bɛ n wele Kadafi n ye Katika ye. Fond Covid-19 tɛ dɔwɛrɛ je crois que an ka ɲɛmɔgɔw y'a initié waati min na coronavirus donna an fɛ yan Mali kɔnɔ u ye fond in bila en place walasa dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yen ni u ye dekun sɔrɔ coronavirus donnen an fɛ yen u ye wari dɔ alloué nécessité la c'est-à-dire moyen tɛ minnu ye k'u bɛna di olu ma donc o hukumu kɔnɔna na u ye cakɛdaw bila sen kan cakɛda minnu wulila ka se mɔgɔw ma u ka du kɔnɔnaw na k'u enrôler ka tɔgɔ sɛbɛn kɛ ka u photow ta ka numérow ta ka tila ka carte d'u ma fond bleu k'a f'u ɲɛna ko don n'a nataw la ni Ala sɔnna ma u bɛna wele bila mɔgɔw ma mɔgɔw ni mun ka kan a bɛ d'u ma an b'o o dɔ de kɛnɛ kan bi an bɛ Kati mairiba kɔnɔna na n'u b'a fɔ ko mairie centrale kunu wele bilala Kati ma u ye wele bila Kati quartier caman on peut dire Kati quartier baw yɛrɛ de welela bi k'u kana u ka n'u ka fond Covid nɔfɛ an nana sɔgɔmada in na Kati mairie kɔnɔ k'an bɛna lajɛ situation bɛ cogo min na an nana sɔrɔ adamadenw bɔnnen bɛ de façon désordonnée u ye maa damadɔw ladon salle kɔnɔ mɔgɔ 3 mun bɛ ka maa ba yirika ka baara kɛ micro yɛrɛ min bɛ ka weleli kɛ an tulo t'o la mɔgɔw kɔni bɛ a jigilatigɛ don mɔgɔw haminen don hali anw ka alimaminakaw olu jɔlen bɛ yan aran na dugutigilakaw jɔlen bɛ aran na musokɔrɔba dɔw sigilen bɛ yan bi tension tɔ ni wari nɔfɛ mun yɛrɛ b'an tɔɔrɔ kosɛbɛ olu y'an ka numéro ta ko numéro Orange an bolo u bɛ na an wele k'an à vérifier n'o y'a sɔrɔ i ka numéro Orange si c'est toujours valide mais malheureusement an bɛ bɔ mun kalama an ɲɛ b'a la wari b'u yɛrɛ de tigɛ kɔnɔ u bɛ ka mɔgɔw wele ka wari d'u ma alors que an ye Bamako ta ye cogoya min na mɔgɔw welela de u ka numéro Orange kan ka wari c'u ma an bɛ se k'a dɔn cogo di maa minnu bɛ yan n'u bɛ ka wele n'u tɛ ka répond o wari ninnu fana a bɛ kɛ cogo di donc la question se pose u ka mɔgɔw ka wari d'u ma. Ni tun bɛ tali kɛ karamɔgɔ Jakite la a y'a fɔ cogo min na wari in ka se ka sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na ala k'o sabati n'an bɔra ye sotibakaw fɛ yen nɔ groupe électrogène dɔ kɔni bɛ yen sigidalamaw da la u y'a yira k'a fɔ ko groupe in kɔni bɛ k'u tɔɔrɔ dɛ ko maa caman yɛrɛ ye sigiyɔrɔ in bila ka sababu kɛ groupe in ye ko ni motard in kɔni wulila ka ban ko sunɔgɔ tɛ maa ye hɛrɛ tɛ maa ye ko kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ bɛ yen nɔ k'a ni énergie du Mali k'olu kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kɔni ye wele kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka se ka fɛɛrɛ kɔni tigɛ ni motard a ka se ka ta ka bɔ olu da la yaasa u bɛ se ka lafiya cogoya minnu na an k'a maa dɔw ka sira lamɛn. A daminɛ na yan nɔ depuis mars 2021 bon an taara o site ninnu mɔgɔw fanfɛla la ils nous ont dit que non dans quelque temps ko bɛna silencieux kɛ groupe ninnu na si c'est des groupes en attente ko a tɛ mɛn a bɛ bɔ bon on a essayé de supporter mais vraiment mankan yɛrɛ de cayara i tɛ sinɔgɔ mɔgɔkɔrɔbaw tɛ sinɔgɔ an ka luwasi mɔgɔw bɛ bɔra yan nɔ ka taa n'u yɛrɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka to yan nɔ aux autorités n'u chargelen bɛ a ko kunna ani environnement mɔgɔw ko n'a essayé yan nɔ u yɛrɛ k'a filɛ ka fɛɛrɛ ɲini a la a bɛ kɛ cogo min na vraiment an degulen don kosɛbɛ au début là an bɛ wuli tuma dɔw la mais maintenant c'est 24 heures sur 24 tɛ faga yɛrɛ ayi hali n'u fagara a tɛ tɛmɛ 30 minutes kan u b'a la wuli c'est comme ça an tun EDM ka fɛn do centrale do face à face an ser'u ma ka fɔ ko non k'a tɛ mɛn ko c'est provisoire ka ko bɛna bɔ yen bon provisoire ni a tɛ ka bɔ yen u bɛ ka machine yɛrɛ nati ka dɔ fara kan o de en train de bien u bɛ ka site yɛrɛ jɔ ka moderniser bon fɛn bɛɛ fara man kan na don o don bon c'est pourquoi aujourd'hui an sera média ninnu ma an bɛna fɔ jama ye min bɛ k'a la an b'o k'a la n'o tɛ ça va pas an tɛ sunɔgɔ su fɛ ale tile y'a dɔn adamaden ka balo ye dumuni ni ji ye sunɔgɔ fana ye balo dɔ ye donc an t'o sɔrɔ maakɔrɔba mɔgɔ minnu b'an na yan u bɛ balo cogo min na u b'u ta fɔ an ye a ka gɛlɛn dɔw bɛ u bɛ si su fɛ dugu mana jɛ u tila k'u da de parce que ni wulila su 1 heure i tɛ sunɔgɔ bilen fo ka du jɛ hali yan kɔnɔ minnu bɛ y'a dɔn kɔnɔ caman de bɛ ni yɔrɔ jiri de bɛ yan jiri bɛ yan kɔnɔ caman de bɛ yan kɔnɔ minnu yɛrɛ min bɛ sɔrɔ an ka yɔrɔ la caman bɛ ka yɔrɔ bila komi an ye adamadenw ye
adamaden kɔni i sigiyɔrɔ i tɛ se k'a bila ten mais an kɔni bɛ se ka dɛmɛ min ɲini faamaw fɛ u k'a lajɛ a bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na n'a sɔrɔ solution min kan ka sɔrɔ la ko solution ɲini aw ye an kɔni b'o de ɲini. vraiment bon énergie ko nin a kɛmɛ gɛlɛyaba de ye an ka sigida la a fɔlɔ mɔgɔw tɛ sunɔgɔ bon hali ni groupe nin fagala bi an bɛ san wɛrɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ ni sɛgɛli bɛ adamadenw na bari groupe nin n'a fagala miniti 5 au moins i yɛrɛ kulo la i kunkolo bɛ mankan min bɔ i b'a dɔn k'a fɔ bon a bɛ ka digi adamadenw ka i yɛrɛ ka santé la fɔlɔ quoi bon denmisɛnnin fana tɛ se ka lamɔni kan k'a bɛ mɔ n'a ma trop anticipé quoi a 10 centimètres n'i bɛ kuma n'a ye n'i ma kule ka pɛrɛn yɛrɛ a tɛ se k'a mɛn bon o ye degunba ye an tun b'a ɲini u fɛ vraiment ni faamaw bɛ se ka solution sɔrɔ a la ka dɔ bɔ mankanko nin na o tun bɛ diya anw yɛrɛ ye kosɛbɛ o kɔni y'an ka laɲini o ka d'an ye. ni tun bɛ tali kɛ sotibakaw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye groupe nin dɔ ka se ka bɔ a mankan na yaasa u bɛ se ka lafiya cogoya mun na ala k'u hakilinaw sabati n'an bɔra ye dugunaw kɔni ye festival belebeleba kɔni sigi sen kan Bamako kɔnɔna na yan nɔ u y'a yira k'a ta ko 7nan de ye nin ye min bɛ tali kɛ festival culture Ogobanya a yirala k'a fɔ ko nin baara in kɔni k'a bɛ kɛ ka kɔrɔ nin y'a ta ko 7nan ye a kɛra Bamako yan nɔ place de cinquantenaire la min bɛ tali kɛ an ka jamana mɔgɔba caman kɔni kun sera a kɛnɛ kan fo ka taa se Dr Shogel Kokala Mayiga ale taara a sen jɔ nin kɛnɛ in kan ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka laadalakow ma Angoli Gindo ale b'a hakilina di a ko la an ka lamɛn. 7 n'i y'a jateminɛ Tamasere la an fɛ Mali la yan kɔrɔba de b'a la tako 7nan surtout chiffre 7 kɔrɔba de b'a la mais o tɛmɛnen kɔ ni initiative sugu c'est-à-dire k'a daminɛ o man gɛlɛn mais k'a minɛ bolo la k'a lase o man nɔgɔn alors Ginna Dogon o sera ka nin kɛ depuis a y'a daminɛ alors ni fɛn ma fara kan foyi ma bɔ a la n ka tila fɛn yɛrɛ farala kan parce que san o san alors dɔ bɛ fara festival Ogobanya ka yanga kan san o san a tako o tako alors dɔ de bɛna fara a jama kan a tako o tako dɔ de bɛna fara hakilinaw kan i m'a ye salon festival in a sigira hakilina dɔ kan baara kɛr'o kan mais ɲina aw y'a ye hakilina wɛrɛ donn'u la hakilina min n'a nafa ka bon kosɛbɛ malidenw ma ni a nafa ka bon kosɛbɛ Mali yɛrɛ seko ni dɔnko ma ani Mali yɛrɛ laada ma. ni tun bɛ tali kɛ ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ laadalakow ma Angoli Gindo a y'a fɔ cogo min na ala ka ni hakilinaw cɛ an ka jamana kɔnɔna na ni festival in maa caman kɔni yera a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ siya wɛrɛw minnu tɛ dogonaw ye a yira ko ni festival in kɔni a denfaya kɔni tara ka di marakaw ma an k'u ka seereya lamɛn. communauté Dogon Ginna Dogon olu de ye bonya di an marakaw ka ɲina soninkew kan ka parrainage nin di an ma o kɛra fɛn ye mun y'an wasa kosɛbɛ an y'a dɔn o senfɛ ko balimaya bɛ yen an y'a dɔn ko tin kelen de bɛ an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ Mali siya o siya ethnie yɛrɛ le mot ethnie a fɔli yɛrɛ a bɛ ne degun parce que en vérité ethnie t'an bara mun b'an bara o ye communauté culturelle de linguistique parce que an bɛɛ de bɛ bɔ susi kelen na donc bi olu ka kɛ sababu ye siɲɛ 7nan na yan nɔ ka Mali den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan surtout ni wagati in na o ye kunna woloba de dɔngɔnɔw ye mun labɛn tuguni a siɲɛ 7nan na donc nin kɛnɛ in kan nɔ Mali den bɛɛ bɛ yan an bɛ yan tile 7 in kɔnɔna la ka ɲɔgɔn dɔn an bɛ yan tile 7 kɔnɔna na k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɔn ka taa an yɛrɛ ka mun y'an kɛ mɔgɔ ye n'o y'an ka dɔnko n'an ka seko ye ka ɲɔgɔn dɔn o siraw kan ka dɔn fana o dɔnko n'o seko ninnu n'i y'u ta k'u sanga ɲɔgɔn ma i b'a sɔrɔ a bɛɛ de fana ye kelen o fana bɛ an ka keleya yira maliden bɛɛ ye kelen maliden bɛɛ bɔra fɛn kelen de la fa kelen na ba kelen na donc o janya o mun bonya mun fana dira ma dan foyi t'o la an kɔni b'u fo dan tɛ foli mun na quoi. bon festival ye culture ko de do an ka seni dɔnko ko de do an ka jɛnga an ka segin dɔnko ni ko ni sabati quoi parce que n'an bɛnna seni dɔnko kan ko kan Mali bɛ taa ɲɛ ani jamana bɛ taa ɲɛ cogo min quoi. festival ko in an ka culture ko in culture b'a yira la maliyɛnw bɛɛ ke an bɛ fa kelen ba kelen ko min bɛ se ka mɔgɔw yira ko an ye fa kelen ba kelen ye o ye culture le Iriganda Ginna Dogon Taptal Fulako mɔgɔw de ye an tilan o n'o tɛ n'i ye culture filɛ an bɛɛ mɔgɔ kelen don donc an kan ka kan kelen fɔ ɲɔgɔn ye donc culture ne bɛ na san o san n bɛ bɛɛ de ye la maliyɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ culture la donc an kan ka culture valoriser donc bɛɛ donc ne bɛ weleweleli min dan bɛɛ ka base a ka culture ye ka kan kelen fɔ a kan quoi. ni tun bɛ tali kɛ festival
o ko banya ma dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo mun na an ka hakili to an ka laadala fɛn kɔrɔw la ka se k'u don bala cogoya mun na ala k'u hakililaw sabati n'an bɔra ye hali bi festival ko hukumu kɔnɔna na festival belebele kɔni labɛnlen bɛ o kan ka na kɛ an ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma Bamako hip hop festival in kɔni a labɛnlen bɛ an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jamana wɛrɛ fitina yelenw olu caman kɔni bɛ na an ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ dɔnkilidala ŋana caman ko in labɛnbaa dɔ bɛ tali kɛ Youssouf Traoré n'a bɛ fɔ ma ko Talibi ale b'a sira di an ka lamɛn. Bamako hip hop ye festival min bɛ culture hip hop bila en valeur, c'est-à-dire à travers des formations n'o ye kalanw ye n'o ye ɲɛnajɛw ye n'o ye soboli kursuw ye ani ɲɔgɔndanw ye dɔnkili kɔnɔna la. Donc a festival ɲinan ta an kɛmɛ k'a kɛ mɔgɔw k'u ka bɛn yira mɔgɔw k'u ka dɛmɛ yira Mali ye nin gɛlɛya in kɔnɔna la o de la an ye wele bila an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ ma ka yira k'a fɔ olu fana bɛ ka Mali dɛmɛ nin ko in na. Donc Sénégal bɛ na à travers Awadi Mauritanienkaw bɛ ka Monza bila ka na an ka Guinée yɛrɛ sera yan nɔ monsieur Lefa. Donc ka yira mɔgɔw la k'a fɔ farafinna jamana tɔw bɛ ka Mali dɛmɛ nin wagati in kɔnɔna la an fana ka nin festival an y'a yira k'a fɔ ɲɛnajɛ dɔrɔn tɛ an fana bɛ na an ka dɛmɛ yira Mali kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka dɛmɛ yira cogo di n'aw fana ma bɛn hali o de hukumu kɔnɔna la an yɛrɛ dɔnkilida ɲɔgɔn minnu bɛ yen ni bɛnbaliya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ye o bɛɛ bila kɛrɛfɛ walasa k'an ɲɛsin Mali ma. O bɛ tali kɛ Ibawan kan o bɛ tali kɛ Gaspi kan o bɛ tali kɛ artiste wɛrɛw caman kan an ma dan l'arabu fana ma an ye wele bila Jaabi ma an ye wele bila Boy Koyate ma an ye wele bila an baw ma n'o ye Babani Kono ye n'o ye Tanti Umu Sangarew ye an vraiment kɛmɛ ka wele bila bɛɛ ma an ma dan hip hop ko dɔrɔn ma hali ni festival in bɛ tali kɛ hip hop dɔrɔn de kan. Formation bɛ kɛ Jagɛla Music Academy la yan nɔ ni ala sɔnna ma ni casting banna bi o bɛ daminɛ concert fana bɛ daminɛ jumadon su Champ Epic la hippodrome so kursi kɛnɛ kan ka préciser mɔgɔw ye k'a fɔ k'a bɛɛ ye fufu ye a don sara bɛɛ ye fufu ye. Donc vendredi concert dɔ bɛ kɛ samedi fana concert dɔ bɛ danfara caman bɛ a la parce que salon ta an ye artiste hakɛya min ta n bɛ se k'a fɔ a tun tɛ se artiste 60 ɲɔgɔn ma mais ɲinan ta artiste b'an bolo fo mɔgɔ 60 ɲinan ta fana k'a fɔ jamana 5 fana ka na ka fara an kan donc danfara camanba bɛ ɲinan ta ni san tɔw ta ni ɲɔgɔn cɛ. ɲinan ta ɲɔgɔn dan fana salon ta ɲɔgɔn dan wariko tun t'a la mais ɲinan ta ɲɔgɔn dan denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ ni min ye ɲɔgɔn dan 100 bɛ di o ma. Jamana bɛ ka wagati min traverser bi an man ka jamana to mɔgɔ kelen ka bolo kan an bɛɛ de kan ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka nin wagati in tɛmɛ. Mɔgɔw bɛ ka kɛ mɔgɔ ko ye ou bien mɔgɔw bɛ ka kɛ régime ko ye ayi o tɛ bɛɛ kan ka transition dɛmɛ bi Mali kama bɛɛ kan ka Assimi dɛmɛ bi Mali kama parce que bi an bɛɛ de bɛ bato kelen kɔnɔ o de y'a to farafinna bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan bi ka Mali dɛmɛ nin wagati in kɔnɔna la an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Youssouf Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ma Talibi a fɔra cogo min na ala k'a bila o minɛn kɔnɔna na. N'an bɔra an bɛ taa an ka jamana kɔkana na Mohamed Samake mun bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Mexicaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ dɔfrante in kɔnɔna na taama nisɔngoya taamabaw tun bɛ sen na a taama in kɔni tun bɛ ka kɛ kunnafonidilaw fɛ bawo u cɛ kɛ ɲɔgɔn dɔ n'o ye u kunnafoni ɲɔgɔn dɔ ye n'ale yɛrɛ tɔgɔ ko Lourdes Maldonado ko ale kɔni bɔnna nin na ko fo sisan ko ɲɛ foyi ma dɔn a la. U y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni b'a ɲini jamana kiritigɛlaw fɛ wulikɛjɔ ka joona joona walasa a ko bɛ se ka da ɲɛnama cogo min na o ye kangari da ka wele da k'o ɲɛsin jamana fana ma ko min ye kunnafonidi ye Mexicaw fɛ ko gɛlɛyaw b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa Arabie Saoudite an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ min wele ko rumeur n'o ye ŋunuŋunu ye walima kunnafoni minnu bɛ ni ale ma ni sababaw tɛ ko o kɔni cayama bi kosɛbɛ kosɛbɛ ko fo a bɛ ka gɛlɛya kɔni kɛ kosɛbɛ Arabie Saouditekaw fɛ yen a yirala k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛlaw la ko ni kɔni yɛlɛla ye k'i b'a ye k'a fɔ kunnafoni jugu walima ka taa se ɲaamɛw ma n'o ye rumeur ye k'o kɔni bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de kama Arabie Saoudite jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɔra ka weleweleda kɛ k'a ɲɛsin jamanadenw ma ko ni maa o maa kɔni sɔrɔla nin na ko i bɛ ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ san 5 kaso wa an bɛ min wele ko amande n'o y'i kan ka nafolo min sara ko o fana ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ. N'an bɔra an bɛ taa République Tchèque an b'a ladɔnniya k'a fɔ République Tchèque ale ye ministre min ni ale ɲɛsin ma ka kɛlɛkɛcɛw ka ko ɲɛnabɔli ma olu bɔra ka laseli kɛ kunu arabadenw. U y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin min ye Ukraine jamana ma bawo k'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin waati na kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ maramafɛn minnu wele ko obus ko u bɛna o ba 4 ɲɔgɔn na ko o ta ko o kɛ ka Ukraine jamana kɔnɔ ko o sɛgɛrɛ dɛmɛ ɲɔgɔn sira kan. N'an bɔra an bɛ taa Corée du Nord an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye Corée du Nord jamana kɔnɔ k'u bɛ wulikajɔ la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la ka se ka maramafɛnw n'an b'a wele ko projectile la ka se ka olu kɔni lajɛ kosɛbɛ k'a fanga a n'a teliya k'o lajɛ kɔgɔji sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔgɔji bolo min ni ale bɛ Japonkaw fɛ yen kunnafoni ko fɔlɔ ko nin waleya min n'a bɛ ka kɛ ko nin y'a siɲɛ 6nan de ko mais ko a bɛ yɔrɔ min na ko bi ko a kɔni jan dɛ Corée du Sud jamana maaw ye kosɛbɛ kosɛbɛ. N'an bɔra yan an bɛna Israël an b'a ladɔnniya k'a fɔ février kalo nata in na Israël jamanakuntigi n'o ye Isaac Herzog ko ale kɔni bɛ tile damadɔ taama na min ye Turkikaw fɛ yen kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko nin taama in
ko a bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka sira kuraw ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma bolodi ɲɔgɔnma kuraw ka se ka o bila Turki jamana ale ni Israel jamana ni ɲɔgɔn cɛla la. Karamɔgɔ Sidiki an ye kunnafoni min sɔrɔ bi sɔgɔmada na o la kumaba dɔ ni ka bɔ jamana kɔ kan. Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. Gɛlɛya fɛn fɛn Mali dala bi Ala ka se ka Mali bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na.